Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. Sira dɔ kilenlen bɛ mɔgɔ ɲɛna, o laban ye saya ye. O dɔ ka di mɔgɔ ye o laban ye jahanama ye. Sira dɔ kilenlen bɛ mɔgɔ ɲɛna, o laban ye saya ye. O dɔ ka di mɔgɔ ye o laban ye jahanama ye. Mɔgɔ bɛ se ka ko bɛɛ kɛ, ko bɛɛ ti ma ɲuman ye. Mɔgɔ bɛ se ka sira bɛɛ taama, sira bɛɛ ti ma kisili sira ye. Sira dɔ tilenlen bɛ mɔgɔ ɲɛna, o laban ye saya ye. Ko dɔ ka di mɔgɔ ye o laban ye jahanama ye. I ɲɛ bɛ fɛn minnu ye diɲɛ la, i kana kɛ o bɛɛ kɛba ye. Farisogo bɛ nege fɛn minnu fɛ, i kana sɔn ka o bɛɛ kɛ. Ko caman ka di mɔgɔ ye, o laban ye jahanama ye. Sira dɔ kilenlen bɛ mɔgɔ ɲɛna, o laban ye saya ye. O dɔ ka di mɔgɔ ye o laban ye jahanama ye. N'i ye jataya kɛra ɲininka, a b'a fɔ k'a ka sira dun kelen bɛ. N'i ye soɲani kɛra ɲininka, a b'a fɔ k'a ka sira dun kelen bɛ. Fo n'i ye mɔgɔjugu ɲininka, a b'a fɔ k'a ka sira de kelen bɛ. N'i ma yɛlɛma ne balima, i ka sira laban ye jahanama ye. Ala ɲini siraw ka ca diɲɛ la, a bɛɛ tɛ Ala sɔrɔ sira ye. Alijinɛ ɲini sira ka ca diɲɛ la, a bɛɛ tɛ alijinɛ sɔrɔ sira ye.